Formation minnu bolodalen no centre Mardianière kɔnɔ o ye coupe couture broderie ni stylisme modélisme ye ale ye san 3 ni kalo 6 kalan ye o formation tellement fana b'an fɛ yen o ye san 1 ni kalo 6 ye maquillage musorosiri coiffure o fana kalan mi centre Mardianière kɔnɔ o ye san 2 de ani kalo 6 o fana formation tellement be san 1 ani kalo 6 tatouage farafin jabi endu jabi o fana kalan bi centre Mardianière kɔnɔ no bana amina i former façon business la donc o kalo 6 à ce moment i ka diplôme sɔrɔ i bɛ se ka baara kɛ diɲɛ fan bɛɛ o kɔfɛ internat bi centre Mardianière la i bɛ se k'i den bila ka na Mardianière kɔnɔ siyɔrɔ ni dumuni a b'o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'a ka baara kɛ centre Mardianière filɛ nin ye Falajɛ IGA sirafara la centre Mardianière bɛ Segu Midine centre Mardianière bɛ Bakɔ Jikɔrɔni centre Mardianière bɛ Korofina sirafara gitɔrɔnda la ni mɔgɔ bɛ renseignement wɛrɛ la i bɛ se ka weleli kɛ 76 12 11 18 20 20 18 20 ou bien i bɛ weleli kɛ 76 22 01 04 bi ye tɛnɛ juin kalo tile 23 san 2025 aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraninso la an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye an bɛ aw ladɔnniya ko ni aw ka kunnafoni wagati selen bakuruba kunnafoniw na an ka finitigilakaw ye wulikajɔ min kɛ nin wagati laban ninnu kɔnɔna la an da bɛna don o la fo ka taga se AES ka farikolo ɲɛnajɛ min bilalen bɛ sen ka Bamakɔ kɔnɔna la ni o taku fɔlɔ ye nin ye an da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na kɔkan kunnafoniw olu bɛna lase aw ma aw bisimila kunu kari juin kalo tile 22 san 2025 an ka finitigilakaw bɔra ka laseli kɛ ka da diɲɛma kilo ka u ye wulikajɔ min sabati an ka jamana kɔnɔna la ni wagati laban ninnu kɔnɔna la juin kalo tile 20 san 2025 an ka finitigilakaw ye wulikajɔ kɛ jurakaw fɛ tɛnɛnkun marabolo la ka Bamanti wale tigilamɔgɔw ka bolimafɛn min ni o tun falen bɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw ani u ka maa caman ka o jeni ani juin kalo tile 21 Kewal Madina Kagorokaw fɛ Burem marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bakaribugukaw fɛ an ka finitigilakaw ye Bamanti wale tigilamɔgɔw dagayɔrɔ 4 de tiɲɛ ani fana u sera ka tɛgɛ kɛ u ka kɛlɛkɛminɛn caman na ni o dɔ ye arajo motoro la fo ka taga se ja dɔw u ye tɛgɛ kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na kunu kari juin kalo tile 22 san 2025 an ka finitigilakaw ka drone dɔ ye Bamanti wale tigilamɔgɔw ka taji marayɔrɔ dɔ jeni Bagelkaw fɛ ni o ni bɛr ma jan ɲɔgɔn na ani o don kelen fɛnɛ na Gungede kaw fɛ nɔ ni o ni Muruja ma ja ɲɔgɔn na an ka finitigilakaw ye tɛgɛ kɛ maa 2 la minnu ka baara kun bɛnnen bɛ k'an ka finitigilakaw jateminɛ ka o kunnafoniya lase Bamanti wale tigilamɔgɔw ma u ye a jira fana ko u ye tɛgɛ kɛ arajo taliki waliki 2 fo ka taga se telefɔni caman u sera ka o tɛgɛ kɛ olu bɛɛ lajɛlen na an ka finitigilakaw ka ɲɛmaayaso ko k'u b'a da diɲɛma kilo kan ko an ka finitigilakaw ka nin wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye lakana bɛ se ka sabati jamana kɔnɔna la cogoya min na jamanadenw yɛrɛ ka lafiya kama bɛn ni kelenya hakilina kɔnɔna la sibiridon juin kalo tile 21 san 2025 AES farikolo ɲɛnajɛ tako fɔlɔ labɛnna Bamakɔ kɔnɔna la yan nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka palais de sport min bɛ Amdalaye ACI 2000 kɔnɔna la ni baara ninnu koromo karili kɛra o yɔrɔ de la a kɛnɛ ka an ka premier ministre général de division Abdoulaye Maïga tun bɛ a kɛnɛ kan a ye kuma ta k'a da maa bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a jira ko ni farikolo ɲɛnajɛ in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa bɛn ni kelenya o bɛ se ka sabati AES jamanadenw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na wa a ye a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ fɛnɛ ko bɛɛ k'i jija ka baara kɛ ka i ka jamana ka o kunna wolo wa a y'a jira fana ko nin farikolo ɲɛnajɛ tako fɔlɔ min bilalen filɛ nin ye sen kan ko nin na kɛ sababu ye an ka tariku an ka don an ka tariku la yaasa an ka denmisɛn minnu bɛ na o fɛnɛ k'a dɔn an ka jamana ɲɛmaaw ye baara min kɛ jamana in kɔnɔna la a ka taga ɲɛ kama u fɛnɛ ka se ka u senda yɔrɔ la cogoya min na a y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ ka a ka jamana kunna wolo nka ko bɛɛ k'a jira fana ko mɔgɔ si ma perdu wa mɔgɔ si yɛrɛ ma gagné ko AES de gagné na kelen bɛ ka baara min da dɔgɔkun kelen kɔnɔna la o de ye min ye donata ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛw ka donata ye an ka U17 maaw olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ stade Mamadu Konate kɔnɔna la
juin kalo tile 21 ka taa bila hakile 27 la min ye mati kunfɔlɔ ye o kɔni kɛra yani midi ka se nka mati tɔw bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nɛgɛ kaɲɛ 16 tɛmɛnen kɔ ni miniti 30 ye kung fu maaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports la juin kalo tile 22 ana a 23 nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati la taekwondo maaw olu bɛ kɛ stade Mamadu Konate kɔnɔna la juin kalo tile 24 nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati judo maaw olu bɛ kɛ palais des sports la juin kalo tile 25 nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati lutte traditionnelle maaw olu bɛ kɛ stade Mamadu Konate kɔnɔna la juin kalo tile 25 nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati la bara de fer maaw olu bɛ kɛ palais des sports la juin kalo tile 26 nɛgɛ kaɲɛ 10 wagati tir à l'arc maa minnu fana bɛna o kɛ olu bɛ kɛ stade du 26 mars terrain bɛ yen nɔ olu bɛna kɛ o la juin kalo tile 26 nɛgɛ kaɲɛ 9 wagati la karatekɛlaw sa olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports kɔnɔna la juin kalo tile 27 nɛgɛ kaɲɛ 9 tɛmɛnen kɔfɛ min ye an ka bolikɛlaw ye ni o ye athlètes ye olu bɛ kɛ stade du 26 mars la juin kalo tile 27 nɛgɛ kaɲɛ 16 wagati la a jirala mati kunfɔlɔ min ni o dara ni o tana ni Mali ni Niger ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali ye sebaya sɔrɔ Niger ka ni 3 ani kanangolo an ka tribunal de commerce bɛ Bamakɔ kɔnɔna la olu ye sariya kura ta ni ka fɛrɛ bila sen ka yasa an ka jamana bɛ se ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo ka olu tɔnɔma bɔ cogoya min na an ka sanu bɔyɔrɔ min bɛ ni o ye lulu gongoto ye ka maaw bila yen nɔ minnu bɛna baara kɛ kalo 6 kɔnɔna la yasa an ka jamana bɛ se ka a ka dugu jukɔrɔ nafolo sɔrɔ cogoya min na Sumana Magaji ale de ye yɔrɔ in administrateur ye provisoirement wa a bɛna baara kɛ kalo 6 de kɔnɔna la yasa an ka jamana ɲɛmaaw o bɛ se cogoya min na ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo sɔrɔ ka baara kɛ ni a ye an ka jamana ɲɛmaaw ye a jira ko barigɔlidu maaw fɔɲɔgɔnkɔ min bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ u kɛlen bɛ ka laɲini min kɛ barigɔlidu maaw yɔrɔ ko ni u ma o dafa u tɛna na se ka na baara kɛ yɔrɔ in na ni o dɔ ye sefa wari miliyari 300 fo ka taga se sefa wari miliyari 600 ko u kana ni o ye dolari wari la ni o bɛ taa bɛn miliyɔn 529 ka taa se miliyari 1 ni a kunkanfɛ ɲɔgɔnna ma ni nafolo kasabi min ɲininen bɛ barigɔlidu maaw fɛ a ɲini ko tɛ dɔwɛrɛ ye yasa k'a don baaraw da fɛ min bɛ ɲɛtaga sabati jamana kɔnɔna la yasa ka lakana sabati AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la jumadon juin kalo tile 20 san 2025 AES jamana 3 lakana ministriw ye ɲɔgɔn lajɛrɛ kɛ Bamakɔ kɔnɔna la ka hakilina falen kɛ yasa u bɛ se ka fɛɛrɛ kuraw bila sen ka cogoya min na bamanciwale kɛlɛli la ka bɔ AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la sabula ni wagati laban nin kɔnɔna la bamanciwale tigilamɔgɔw u ka waleyajuguw ɲɔɲalen don AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o hukumu kɔnɔna la ni ministri 3 bɛna na hakilina falenw kɛ ka fɛɛrɛ kuraw bila sen kan u bɛna na minnu na se finitigilakaw ma yasa u bɛ se ka a baara kɛ kɛcogo ɲuman na ka dansigi bamanciwale la ka bɔ AES jamana kɔnɔna la AES jamana 3 bɛɛ lajɛlen jamanadenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na u ka taamaw kɔnɔna la o b'an ta an ka kɔkan kunnafoniw na an bɛ taa Russie la kunun kari juin kalo tile 22 san 2025 an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta sera Russie lakaw fɛ a selen kɔfɛ u ye a kunbɛ cogo ɲuman na ani bonya minnu ka kan u ye o kɛ o ye a ka nin taama in kɔnɔna la ani an ka ministri caman fo ka taga se CNT maa caman olu bɛ a nɔfɛ ni tile 2 taama in kɔnɔna la ani Vladimir Putin ni o ye Russie finitigilaka ye ani o bɛna ɲɔgɔn ye ni tile 2 in kɔnɔna la ka hakilina falen kɛ tagaɲɛ o bɛ se ka sabati cogoya min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanako nasira ani min ye kuranko fo ka taga se taama siraw ni a ɲɔgɔnna wɛrɛw u bɛna na kuma olu de kan u bɛ se ka fɛɛrɛ minnu bila sen kan yasa baara minnu ma se ka kɛ ni baara ninnu kɔnɔna la ka se ka olu bila sen kan cogoya min na wa ani délégation minnu bɔra yan nɔ ka taa olu fana ni Russie délégation maaw bɛna na ɲɔgɔn ye ka hakilina falenw kɛ u bɛ se ka fɛɛrɛw sigi sen kan cogoya min jamana in 2 bɛɛ lajɛlen ka tagaɲɛ kama n'an bɔra yen an bɛ taa Burkina Faso finitigilakaw ye wulikajɔ sabati ni wagati laban ninnu kɔnɔna la mai kalo kɔnɔna la
fo ka taga bila juin kalo la u ka dugu caman kɔnɔna la ni o dɔ ye Jibo, Tauremba, Sargesuma fo ka taga se Babo, Balehende ani Nasumbu fo ka taga se Sumbela ani Petegoli kɔnɔna la ka ɲɛsi Bamanci wale tigilamɔgɔw ma. U daga yɔrɔ min bɛ nin yɔrɔ ninnu na u ye tatugu o yɔrɔ ninnu na ka dansigi kɛ u ka waleya juguw la. Wa u ka kɛlɛkɛminɛn caman Burkina Faso finitigilakaw sera ka olu tiɲɛ. U sera ka tɛgɛ kɛ dɔw yɛrɛ la. Burkina Faso finitigilakaw ye a jira ko u bɛna na fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan yaasa ni maajugu minnu kelen bɛ ka taa u daga sigi u da la u ka jamana kɔnɔna la. U daga bɛ se ka ta ka bɔ u da la cogoya min na u ka jamanadenw olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ. Bamanci wale yɛrɛ o bɛ se ka kɛ fɛn ye min ni o banna pewu ka bɔ Burkina Faso jamana kɔnɔna la. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila baarakɛbagaw fo sabula u jɔyɔrɔ ka bɔ an ka baara in na. An b'a fɔ k'Ala ka basigi sabati an ka jamana kɔnɔ Ala ka sankɔrɔta di an ka finitigilakaw ma. Ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini ka kunnafoni di aw ma ladiriya la. Shukran.